إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال تعالى سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها كأرض السماء والأرض وعدت للذين آمنوا بالله ورسله أما بعد أن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل وهو يعظه اغتنم القمص قبل القمص شبابك قبل حرمك وشهتك قبل شقمك وقناءك قبل فقرك وفراقك قبل شغلك وحياتك قبل موتك رواه الحاكم في المستدرك وشهر الألباني في شيخ الجامع أمبي على التنو بدمني على فيه ande anyene alafe akan kisi kambo anyiro kuntoroma ani anka bara jugu nyalay jommin kanda mogote soro mimbe fili nyalay jommin fana fili mogote soro mimbi kanda ambe sharia bato fensite min ka bato cinya ni ala kelem pewte yo nyogonte alala ambe sharia muhammadu alaka jondo alaka chidendo kisini nema baka anaka dunkew anaka shebon alaku kisi min kacha kosobe alako akakura na bayin kono ako mu'minu ayesiralanye akasheko hakebela sayakana ausuru abada na teslamawiye alako masamin korta lendo ako ayeteleya kata ya famin bebo atigi alafi mana yeteleya kata bara ukeluma bara munun beke sababu ye nabe alaka ya fasoro ayeteleya kata bara ukeluma bara munun be arjanna di awma arjanna min bonya ye sankaba wolon fula duguma ko lolon fula nuyu tugu nyogona arjanna min bonya ye oye ni arjanna ala ya bila mogo denye munu limana ni ala ye ani ala ka cido no temena ka boye hadisa na ka bo abdullah ibn abbas bolo ako ala ka ciden ko cedoma o ya soro ciden ba ke ka ceyu abake ka wajo ako ceyma ko duru ke ka ko duru nyesigi ika fonnan ke wakati ke ki ka korya wakati nyesigi ika kene ya wakati ke ki ka bana wakati nyesigi ika shebe ya wakati ke ki ka fantanya wakati ko nyeshigi ika fere wakati ke ki ka sugula wakati ko nyeshigi ika nyanama ya wakati ke ki ka saya wakati ko nyeshigi ni hadisa hakimu ya abu mustadriki kono albani ya Allah saha balmu ni washiya kamin fulani nye ni cidan ya kenin ce nya na kan mantombe washiya kando washiya kamin kabbo kosobe
ani ciden yalla su hadamade nin ko munu fule ka fote iki janto ula ku labara ala kola sani ko kata kida أيها المسلمون إن بعد كل شباب حرمة وبعد كل شهة شقمة وبعد كل قناة فقرة وبعد كل فراق شغلة وبعد كل حياة موتى سلام وكادو فنانك بي فنانك يا بي كوريا باكو فيري kenya be bana ba kofe shetigiya be fantanya ba kofe de fere be sugula ba kofe de nyanamaya be saya ba kofe momi e ka fonnanke ya wakati ikanka ala bara minke ka ala gara nyini minke kar janna bara minke ka bara nyuma minke ni ma ke fonnanke ya wakati ni koro wakati nana ateseka kede ikene yalendo wakati mi ikanka minke ni moke ni ewa bananana o teseka kede shebi ya wakati mi ikanka minke ni fantanya nana o teseka kede iferelendo wakati mi ikanka minke ni moke ni sugulara o teseka kede ni be nyanama yala wakati mi ima minke ni saya donna ini barache oteseka ketuguni de ya wakati de sa nimisa bena nimisa mi na tefenya ala ko odema hatta idha jaa ahadahumul maut qala rabbi arji'uni la'alli a'malu salihan fima tarakitu كلا هي كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون على قود مسا أكو أدولا كلمة تتجان كنو وتاكي كبارك عليه كبارك اللاغري كبارك أرجنة حتى إذا جاء أحدهم الموت فنسيان نانو دولا كلمة قال رب ارجعوني لعلي أعمل صالحا فيما تركت ni sayannana abba kontigi ala nsagi ikani nimina nsagi katajiya kono adola na tara bahra nyuma ke minni kabara furute kelenye kalla hiya kalimatuhu wa qailuha ala bafwai ni nyekuma de yodoro iya foi dala idal lankolo tesekato na teseka kede wa min waraihim barjahu ila yawm yubwasun ala ko dambino ce fokata qiyama ite sage kanajiya ka sage kanajiya dambino ce folla gara ite sage kanajiya tuguni ala aya wara kun ala ko fanfiqu mimma razaqnakum min qabla an yatiya ahadakum al-maut fayaqul rabbi lawla aqartani ila ajalin qarib fasadda wa kun min as-salihin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون آية وركنو على قوين نفقتي لك على يو غرجك نفور مننا أيو دو نفقتي سني سيكنا دولة كلمة ni sayana dola kelema aba fontigala makononi kenye wati kunkuruni kono nkake sarakati bolaye nkake mugo nyumai ala konne ala te nimma kono de ni kala jali nana eri kele wakati kele ni ala ti makono naye wala hada madde ni wakati munun fora ni ko duru min fulani nye an kan jeja ciden ka ewa aye konnan jammin kanye aye washa kan min kanye an ka barake naide fonanke ni be ka fonanke la wakati mi koro yanya shigide ciden ko ni'amatani maqbunu fihi makathiru minan nas ash-shihatu wal faragh akon nema fulabe mogo chaman de perdera ulula kenaya ani fere bi bolo wakati mi
fonanke fanga bila ibe se ka takana sagi minke ka joli minke ka bara mununke fonanke ala ni koroya nana o te se ka kede walaika fonanke wakati abara ala kola ni koroya nana ni koroya yi dese bara nyuma mimma ala bo bara nyuma baraji kontina iye ni koroya de donni na ce i fonanke tumbe bara nyuma ke alaye ni koroya de donna ina ce ala ba baraji kontina iye de mais na ya soro tunta ke atese ka ke tuguni de fulanna wa shahataka qabla sagamika hada made ibe kene yala wakati mi ni farika kene barake de ibe minke alaye ibe minke lagare ibe arjanna bara minke ibe ala nyini minke akede ni kene ya biye wakati mi sani bana wakati kana ni hada made kene ya wakati ni ala bato ke ibe nyuma ke ni bana de donna ina che ala ba baraji kontina ye ka ke komi kene yalen tumba ke chokomi me e kene yalen wakati ni ma minke ni bana donna ino che o tesika ke tuguni de o wakati be nimisa harin kene ya wakati ka kene ya wakati tun kan ninke mo wakati nimisa fonate foi na faima balmo no bore ni sebiye sabana setigi na fulo bi bolo sebiye ibe se ka fongo fenke ala kola akede sani fantanya kana la budda teke fantanya fana benade fanti fantanya ko fula de do ko fula dola kelende do imman na fulo yere nabba ke eto nyana mayala ika sewe se tigiya kofe ina ke fantai na fulo be barna ka boyi bolo a ube ena sa kan na fulo into jiya kono me i fantala mana ta lagara ini foete tan ni kasanke tan ni kasajala ni ma bara ni ma birinya lagara wala aya soro e ma nyuman ken na fulo wala i fantala matara lagara waya hada ma de sebi ya wakati min ika seba ya wakati ciden ko ake ka fantanya wakati nyeshi ni ikan na furo banai kera fantaye she tumbi ya wakati mi tumba ibi tumbe se ka ko mununke alai ni kera fantaye ulute se ka ke a wakati be nimisa o wakati nimisa fanate foinya balmu ni sabanai nani na jumaye wa faraqaka qabla sukulika hada made wakati bi bolo wakati mi ferelendo furumuso machaya dembaya machaya barada machaya ko machaya bolo wakati mi o wakati ke ika sugula wakati iko nyesigi iferelendo wakati mi beseka minke alaye baranyuma mununke okede fere be sugula ba kofe furumuso nu chayara dembaya chayara dawun chayara ko chayara ibolo ibe sugula de ibe sugula ni obeke sababu ye ka fen chaman bo ibolo hada maden ferele wakati ibe bato chaman nyuman chamake ni sugulara o tese ka kede wala fere wakati ke kasugula wakati ko nyesigi an ko de la ciden ko ni'amatani maqbunu fihi makasiru minan nas as-sihhatu wal farahu akon nema chaman be hada maden chama nema fula be hada maden chaman perdila ola kena ya wakati ani fere ifere lendo wakati mi duruna ya munye wa hayataka qabla mautika ibe nyana ma yalla wakati mi awake ikasa ya nyesigide hada maden site ni be dume ni njiya kono nyana ma ya be saya ba kofe sani saya kaddo ini bara nyuma uche ala bara ni nyogonche lagara bara ni nyogonche arjanna bara ni nyogonche ibe nyana ma yalla wakati mi barake ala yede buna bas ko mo site foy sato ibe nimisa nyuman kelan sato ben nimisa
jugumankelan sato be nimisa mais nyumankelan sato nimisa furabo la de mana ni hada maden ne nyumanke yi sato ni ala yi kan nyuma na ya sara yirila kan nema yirila ka baraje yirila ibe nimisa harin tun ka do faraka harin tun ka do faranka nyumanka nkana danina ibe nimisa awa mi man nyumanke yere fana a ni saya nanima ibe nimisa harin tun ka bara nyumanke wala sani o ka hada maden soro ci de nya wasiya kanye ni fenduru an ko ke kan ni fenduru nyeshi wadiyato Abdullah ibn Umar dondola ako akhaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimman kabayya فقال يا عبد الله كن في الدنيا كأنك خريب أو عابر السبيل كيدن عبد الله بن عمر أيامنا ناك كمان فلاي puro abake ka kuma min fo Abdullah ibn Umar ni janto ola ako Abdullah ako ke jiya kono komi duna ube sirat tige baka ke jiya kono komi duna ube shida tige baka duna ni ebe wali dugula ube wali jamana la ko do ko be kola bara ube bara la ito ke wali jamana la ito ke jiana la ibe jiana la dunanya la yoromi ito ko suku ke ba ko ne dunande ne tature ne te toya awa ko hada madanki yere mina jiya kono komi ode ite ka so kono koy ite ka to yorola ako ube siratige baga mana ye tama dende ibake ka siraw tige kata ebe munke o sira dawla ite metoro wada to dondola cide nyere ko ale ta yere jatamina jiya kono foye fo tama de ni ebake katama tile gana inana iri sumalen dola isigira iri suma koro kallafiya ka wuli kata ka toye akwa le ba yere mina jiya kono komi o chogode ewa hada maden bebe nin chogode la ke komi siratige baga ka ke komi tama de tuma min for Abdullah ibn Umar ulu ya hakil mawiye Abdullah ibn Umar yere ya faraka ako wa idha amsayta fala tantazir sabah wa idha asbahta fala tantazir almasa wa khudh min shihatika limaradika wa min hayatika limautika Abdullah ibn Umar tumba fo awa ko hada mademi ni ya sogma dale sogma fela ni yoye akoy be nyuma min ke be bara min ke alaye akede ikana wala fela kono itaro yala wala fela bi soro jiya kono ubati soro jiya kono akoni wala fela fanaye ibe bara nyuma min ke ako okede ekana sogma dama kono itaro yala sogma daimbe e soro jiya kono ubati soro jiya kono awa koy ka jate mina fana ni kene yalendo ado koy bena bana donc yiki janto ka kene yala akanata ala sosola akake ala batola akoy ka do fana ni be nyana mayala ado koy bena sa hada made site ni be tonni nyana maya konote saya benade wala ikasaya nyeshiki بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال صلى الله عليه وسلم لن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع عن أمره فيما أفناه وعن علمه فيما فعل وعن جسمه فيما أبلاه
ولماله من أين اكتسب وفيما أنفق جيد صلى الله عليه وسلم أقول يوم القيامة دون ni hadamadenw bɔra kaburu kɔnɔ an bɛ jɔra qiyama kɛnɛ kan ala ye a ko mɔgɔ si tɛ n'i bɛ se k'i sen fara ta a nɔ la ko i bɛ taama ka taa ɲɛfɛ fo ala k'i ɲininka fɛn naani la ni mɔgɔ jɔra qiyama kɛnɛ kan ala ye mɔgɔ si tɛ se k'i sen fara ta a nɔ la ko i bɛ taama fo ala k'i ɲininka fɛn naani de la fɔlɔ i k'o jaabi di fɔlɔ ala b'i ɲininka i si san 20 de dir'i ma wa san 30 do wa san 40 do san 70 do san 100 yɛrɛ do e ye si hakɛ min balo diɲɛ kɔnɔ ala b'i ɲininka o la e y'i si ba mun na i ye si ba ala bato de la wa ɲumankɛli de la wa ou bien e y'i si ba la sɔsɔ ni kɔlankolon de la i b'o jaabu di ala ma de fɔlɔ ni yi shi ba bato de la i b'o jaabu di de ni si banna ala sɔsɔ ni ala kota de la i y'o si ba o de la o fana bɛ fɔ de dɛ nin de ye fɔlɔ ye si hakɛ min dira mɔgɔ kelen kelen ma dɔ i bɛ ɲininka la qiyama kana fara to la dɛ a kana ta fu a kana ta la sɔsɔ la ɲininkali bi ɲɛ lahara si hakɛ min dira ma ɲininkali bi ɲɛ lahara i janto yɛrɛ la iba iwe ɲininka i farikolo fima abulahu i farikolo fana ya a kɔrɔ mun na an yi lajarabu minnu tɛmɛna i ka i farikolo la i y'u tɛmɛ sugu jumɛn na tɛmɛ cogo sugu jumɛn na lajarabu minnu y'u tɛmɛ ni ala ko de wa ni ala ye ko minnu f'i ye an ye ala ye kɛ cogo minnu f'i ye i ye lajarabi ninnu latɛmɛ ni o de ye wa ou bien y'u latɛmɛ ni sira de sira min ni ala tɛ jɛn n'a ye i bɛ ɲininka nin na i y'i fari kɔrɔ mun na i bɛ ɲininka nin fana la ni hɛrɛ de don i b'a fɔ de dɛ ni hɛrɛ tana don ala kan kisi i b'a fɔ de dɛ sabanan ye juma ye wa ni ilimi fi ma fala dɔɔni min dir'i ma i bɛ ɲininka i ka dɔɔni la i ye mun kɛ i ka dɔɔni la yala e ye ka dɔɔni kɛ ka waleli kɛ ka taa ala ka diina dɛmɛ wa ka mɔgɔw ɲamara ni ɲuman ye ka mɔgɔw fatanya ka bɔ juguman ma ala ka diina ka sabati ala kelen pewu ka bato dugukolo kan foyi kana bato ka fara kan a ka ciden ka taa sira n'a ka sunna ka bato dugukolo kan sira wɛrɛ kana taa mɔgɔ kana taa don sira wɛrɛ la yala i ye ka dɔɔni baara o de la wa i bɛ ɲininka o la e ye ka dɔɔni baara ka mɔgɔw wele ka taa bidiyaw ni musirikɛw ni kafiriyaw ni alasɔsɔw ni jogolankolonw de ma ani laada jugu i bɛ ɲininka o fana la de wa ni ilimi fi ma fala naani na juma ye wa ni malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqahu nafolo min dir'i ma nin diɲɛ ɲɛnamaya kɔnɔ ala ye mɔgɔ kelen kelen garijɛgɛ kɛ min ye nafolo la n'i y'a mara diɲɛ kɔnɔ qiyama ciden ko i ti sen fara ta ka bɔ i nɔ la ala b'i ɲininka nafolo in na de e ka nafolo i y'a baara cogo di k'a sɔrɔ i y'a a baara cogo i y'a ɲini halala de la wa ou bien i y'a ɲini haramu de la i bɛ ɲininka nin na dɛ e ka nafolo sɔrɔla cogo di a ɲinina cogo di a ɲinina halala de la wa a ɲinina haramu de la wa i bɛ ɲininka nin na n'i ye nin jaabu di a ma ba dɛ a dunna cogo di a nafagatira cogo di i y'a dépassé cogo di a nafagatira halala de la wa ou bien a nafagatira haramu de la i bɛ ɲininka o fana la qiyama walima an kan janto an yɛrɛ la dɛ o de y'a to tuma min ye Ali ibn Abi Talib ɲininka ko e bɛ mun dɔn nafolo ko la a ko halaluha hisabu wa haramuha naru a ko ne min faamu nafolo ko la nafolo halalama n'a bi bolo korosili b'a nɔfɛ qiyama n'a haramu kɔni de b'i bolo tasuma de b'o nɔfɛ ne bɛ nin de dɔn nafolo ko la donc an kan janto an yɛrɛ la setigiya min bɛ ye i janto yɛrɛ la
nafatili ke ala ko ke sani i fantalama ka se ala man ni be nimisa wala ciden ka wasiya kam min fulani nye ni buna bas ya fo ciden jora cedo de kunna ka cedo wajuli ni nye me wajuli ni ciden nye wajuli ke mo kelenye o kelen kun kote de akam mantum bede do wasiya kan kera mantum bede ye ni wasiya kaw an kan janto nonuna an kan ninduru ke kan ninduru nye shiki ambe ala deli ala ko no yanye ala ka jamana suma ala ka jamana tanga ala ka jamana korosh geleya munum be jamana yin kono ala ku wuli kanani nogoya ye ala ka famo ala ku sabata ala ku deme ala ka dina kanu do dusukun kono ala ku ke tawhidi tigiye ku ke weleli kelawiye ka tawhidima ani ciden ka sunna ala ku ke mogoye ka fanga duma ni dombena nube silama ni jamana ka kiru tigani qur'ana ni sunna ka kiri tigani silamiya ka sariya ambe ala dele o ma zalika ala allah bi aziz o ma o te ko bayala bolo ala be se wala o kanu ala bolo ka jamana inke donna tawla kiri ka tigani ala ka sariya o kanu ala bolo ambe ala dele ala ko kanye jamana in kono ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وجل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين